ونصا أسلموا نعم أنزل خير الله على كول خير الله آمين أم بفهمين على خير الله على كوكاية آمين أم بيستيقظوا مني على كدوانا جد آمين سيدنا علي ربنا كما آمين أوسلم جمع كل يرا كما آمين صلى على رسوله وسلم سماري وكو أسلمنا مري نعم أن يليد من داعي نعم سيدنا علي نعم أن يجينا كافرو أها نو يسيدنا لك جينا كلو كشتي نعم هل بين على صنع أمباكا سيغات الله نيانغا سيكو شنتاني سباناي كاشيتي فولمو تاني سبانا نعم سيدنا علي نجينا كافرو نعم كلو تاماشيما نواتي نا أمباكونا سيغات الله فاني كلو با كجيكي تكجورو أيوة أمبك تاكوي سماري سيدنا علي نعم أني جينا كافرو ينوزرو منغي أها وكا كولولا نعم ni ala sona ni ya baro shentani sabanai imam aliyu نعم chemini chemanga أي أبدا chemini نعم ala yere de ya bunye جندو chemini نعم Allahu taala ye barka duala ka bama أها ka yanga ka krengre ka kila ka bila kuba benyefe سماري سماري جودة بالله لديكو sidna ali بله sidna ali نعم barka mini kulogela min bala نعم faga min be sidna ali ula أها o mayi ala ka dabena ka ko ali nye نعم ani ali tale ko أكبر كبكو وافرا وربا ni chelo to foroba meri jigi sidna ali la جندو سيغات الله كتو بالله لديكو ngani sidna ali fuati meri jigi cheshila سماري أكبر كبكو hashidi borena كيو hashidi mogo sara سيغا فويتا الله hashidi kuno guyara جندو ala ye sidna ali de karangara kabla chaw yefe سيغا فويتا سجا mamadu jigi bitige yoro yoro chembe kira jigi tugu أها sidna ali do جندو سيغا فويتا الله mamadu toro chembe bi toro نعم nabi toro nyoni kabo ala kira ka toro ta أها sidna ali do جندو سيغات الله إيه كرا جيجي سمجري كنا كوي sidna ali أها نقول ما با niya ye ate bere mo nyaka yela sabu mo jamanyande mo suruma no kirabuti kuti جندو mo mabo ko no nga kasu o niya ye mo bere ko bere bere jamanya do do نعم akabu nga kasu جندو يسرو تشيبنا إيه nga jamanya ndize ka fange imam muti temero minga abi fange ni melego ti ala ka danna mashiti الله أكبر وكما كوي sayyidina ali بلي بلي aye kiruti e kiri minunde kuranena uta hadisala kiri minunde foila ayo kiruti الله أكبر كما كو aya tari doni jume ili minu hikma جندو doni dugole ala bi mini joma i kala israel yere kama جندو سيغات الله تمن يمسي أتندا كيرين لانغتا sayyidina ali do la نعم mbugotini do be أها sunguruni do ale nyebora kamale do fe jenela أها kamale ni maso أيوة أيوة aye kubeke kamale maso afana garo labe sisa نعم ka shefa do nyini أها aye shefa ci aworo la
أبورا كما أقول ما أقول كما لبنا عليك كجميع كاللا أيوة شفاجي بورا كان نفله ما هو يبالا نيا الله جباسو أمي تلا وابولدو ما هو بدارنا أيوة كباكو لا ورو بدل كوالا كوتشي جنياك كما لو كوالا ما جنياك دني كالكاياك أيوة أفرقوا كما لك شيري جوني ما جنياك لا كما لو كوني شيري على دي دني شيري جوني نشيري نيراني تشي أياك الله نعم مغفر سرلا منه أخو كم سرلا ده شيري جو شيرو وكن ياك لبارة ويقولون تلا جاولا وكلام ميغا وننا سيدنا علي يرولا كلام الله وجهه أصلا يقلبي أقول كفتي أنا يتشمي مويا بكريتي أتي ماتلو وننا يرولا ميغا كما فوي نعم أقول نباشي جنو أقول جدو كلايا أي جي كلايا نعم نيجي كلايا لوامي مدين سيلا نعم سيلا مو شفاعة تشيني نعم مو شيطان مو شفاعة كباكو سيد لكو لوامي ممسو سيلا أورولا نايجي ولي أبي لواجي أبي كورمو رتاكو دو جوشي كوبلا جي كلالا كنا كروكولا نعم كروكو شفاجيدو أكبر نعم كروكرو نعم كرو لوادو أي جناح خلا الله هيك ما تيجي بركاتي مطلع يرتادو فيوكو نوعد بلبس فيدوما كادون إذا لواي أيوة ويجولي ويه كورمو رتاكو شوجيلا فيسماليلا كاورو جوشي ناي مسوي ورو جوشي ناي كادي وما ويا بلجيلا ورو بشفافنا وكلام غسيل لو يقولوا نتشلا فصل لك اللي بلا يكماتي أي جبرات تجي سيدنا لك على يدنا بدابا الله نيبانو ما نيجي نعمل ناوي جابي إذا تويا أو ويا إتبعي جنو أبني تبع جابي كي تبع جابي خلون تبع جابي كونو تبع جابي أنا منوبل كو أدنى بيسري من دالا بلا كباكو سيدنا لي غازن دكو وده أي ngo aburange tara safe kakama kono la febe kajige kana la kana okera sena ni era jigina tuku jugoro amle wolo na la sani jina kafru ebi fej men no min de dalina min de kabakolin juguru fangela ote sigatalla ngo be na fo shuni kle Muhammadu ye kle tama sena le shutama magwa baro barbana Muhammadu ye savela yala sena le tujugora yala magwa kibaro Muhammadu bin yefole ke safe sena le bin yefole ke duguma no lu fly nyo do je ko je diale awati tamay bilbila Islamiya nguloma kulu ala ye neidu takire ko chemi Islamiya jigi Islamiya nguloma ni chemi de dina te de mesidali olo sigatalla sadile سيدنا لي كبا ولا عمد لك فوفيلا كون يمن ندي ني كيلا كاو دبلا الله اكبر اي مي فوكو بك فودك كاللا بلبله سيدنا لي مو بدمي يومي سيدنا لي تدمي ايوه ما سيدنا لي بدمي تو منني على دمي الله اكبر ويا جوي ما بلا سيدنا لي بايره دويا ko nu Muhammadu dimina ko de ala dimine ni ala dimina ko Muhammadu be dimi mi kan ga dimi ta dimi fuyi abin fuyi re ma pombe amare aywa dole la kira sallallahu alaihi wasallam asali anana sayyidina ali kadame ala sayyidina ali kofe abule de imam ali jendo adoni de sayyidina ali ayaso ademuso fatima ta zahra jiye sababu tot bemina no fatima tay sirifiya sababu be musumina no sayyida fatima ay fatima da sigile sodra kodo aywa
فاطمة تكره ولا يا بابا يا رسول الله أمكما نجي من كمي أمكما سيجرا فلا ما سيفيا يكون أيوة نعم فاطمة ما كان فدا أي هرمزة تبغى كلمة نيجي جنته لما فن نغربده لما فسمو بده حرام يسيب بتيلا نيجي تكلم بالله سلامي أنا كيرا نكوتي جندو سيكا فوي تالا مامولو ده كيرا بفاي مامولو إسلامي بفاي جندو فاي ده تيمو ده كيرا مامولو نو نو غاسونا مكمن نفع ندي عادي نكنا كانيني من لا أيسي من غشكون كبارو أولو هكمتكوي لا ما عنده في التوكو كذا كلنا جمونينا سيرزيلا نورولا سيربورولا سكولا نمنا نجامو ده كسب كاندانيري نايو بك أبي جوولو تسكفويكلا أيوة نيجرا مينه مسوي يسير سورا فلا سيرلي متكيرا سيرا فاطمة تبادو مامورو بالي فيك أتمنى ببكا جندو سيكا بادو ni mamudu ya yatsa ka sigi billahi Allahu akbar mo babi kira soro kira ka soro kira sigi ya tuli fo sira Fatima Allahu akbar ayi da Fatima ta ka warba wuli ki barala jendo ako mba fedi nde muso mba fedi dawo abe min fe ayo di akanu nyoma ana barima na dogoni ma mali Allahu akbar olu dena mina o de Hassan Husaini olu de alaka mamuru bawo alaka mabadin ma nyima din ma sabadin ma nyima de ma nyima sika fotola ningara mga sayyid ali nana kabi karmalla wajahu biratu kono sayda Fatima ta girina anani sozo ya chako ani so duma ako ya baba na niche أبيك هذا على كرب ولا يكوك على كرب ولا محمد نعم أقعدنا عليه السلام جي أجرنا أسقناكم ناو ولا ما صنع سقفيو الله أكبر ندا دو فمين كليتو أيوة ورب سيدنا كبار صلى والله سيدنا فاطمة هي بار ولسنا قسم مامور تدني فيو فعلك الدنيا جندو سيكاتولا أبي سر مامور ده فيدو يانا سوريا مين على تفتا ني جندي ما تاني نساسا أم ني أنفيا الله أكبر هكمتي أيوة لا هم جميل لنا وارشنا نواكل من من وارشنا كوبي بقفوي ما أنت مسلم من الله وكرا فجي بقفوي أنا رجع بليزا أيوة كوبي كende فوي نيجرا مينجا وننا كيا يورلا نسيدا فاطمة أنا نسوزر كو يا رسول الله نيجي ملا كنا ناكا جي نيجي نيجا أوني مونجا نعم أيوة أكاين يفو يبارك كريم يفو أيه نو فرض ربيتك أنا بالله الله ني على جنان فرا حقلتك ببيتك أنا بسر الله الله أكبر تقول أمي فوا أي أقول فاطمة أقول قم إنك كرادي والله إنك كريا كده فاطمة نقول لك ما يفهم فالله أيوة أقول فاطمة نيم مغبسك مغبرك ولا فاطمة نيجا كريا كده مي بوندي على بس الله أكبر فاطمة نيم يقول لا أيوة ويأخذ فم فاطمة بالله يدعى أيه ورجال فتين ولا على دم بالله كباكو فاطمة إفاي على كيراني فاطمة إفاي على كنبيماني فاطمة إسناك ورجة دملا بيتجلا فاندو ميكرفة لسباتو كي بيكرفة إبرمولا يتنيولا يسينيوس لامولا فاطمة نية ورجة دملا يتجلا ومن في الله حرانة موالي كباكو بارك الله كباكو سلامو أمدا نندر الله رانا بالله جندو سيكات الله نندر نتسجى ما دون فينا كذا أي أبدا فاطمة يا رسول الله ناشر عندك لا تكلي أول ما ناتي عندك لا تشي فاطمة يا أبو كتاب فريقها ورثك فاندون الله أكبر ونينا مو بتجمي ده تمام من الله تبنا جندو من يوم لا تجي تبني كم هو بعدين
sigata Allah niyati bine ko jobana Jendo. niyati bine ko domangene me ka fo ko do kala o haramu adi musu yo ko taya ga de wala sengoro amadimi adimu yo wala dimu maya amadimi Jendo. aga muri jugo ye mo ko taya ka ko beke dimi gende Ayi. musu ye gende ke chawle ya mo madimi Ayi. dimu ye de dinya ya dimu ke Ayi. ni mola ise wanze ka ngol ba mulo ka ngande tu angeme kan sisuka ni tebe dugu sura ka ba ki wori we nandarata ana ye billahi Jendo. Sigata. ni sengo doni Ayo. angana nyina O ka. Sagare. asad le galibi ala ya bonya ni nga karengere ka faido kala Jendo. bonya keveze ni mujiza keveze ni bezidna ali Jendo. Chamamba. na ya soro ko meleke kumijigi mamini mbela ha ni meleke kumijigi mo wara ka minde krewi sayyidina ali mo kuma ka kre billahi Jendo. Sigata. sayyidina ali abi sugo koro doni ala ka dave be ne bela yusufu ko fa billahi Allahu akbar. ni ko sayyidina ali ma ne suguna yani kinde wa ka fo aba do min Allahu akbar. nga bi lameti sai ka fo ni ya jige aba fo makati de ka to fi Hikmatigi. ni ko sayyidina ali aba nam ni suguna abi fedo kala kono me ato ke ko me abo ka kono ni sugo ni toro do ka ke here ni here do ka telia na o kala kono ni sugo fo do do ndarata am ko tan fa yalla ko sa fa anjina ta andorata ndara bi ko kono ni ko sugo baraba fo ay ima bi ko kono itari jo adala ijona ima bi kono Jendo. ni bi tay ko awa chawe chano Allahu akbar. ala doli bedama Jendo. galibi Sigata Allah. o sayyidina ali Naam. alhamdulillah ani jine kafiru filɛ sisan dugukolo fara wolonwula na min tɔgɔ ye ko tata sara o b'o dugu ma foyi t'o kɔfɛ volcan ji kɔ dan t'o la bilen ani jinɛw bɛ mankan la yen o bɛ ka ɲɔgɔn gosi yen jinɛw kɔni se banna sa pewu k'o jɔ ten ko wolonwula la o niveau de la an b'a ta yen sa ni k'an sɛnsɛnna dɔɔnin O ka kan, o ka kan. Sangare. i tɛ fɛn ɲɛ bilen koyi naam. La troisième partie de l'histoire de l'imam Ali et les mauvais djinns dans le puits. Ako ne Sayyidina Ali ni jinɛ kafiru ka tago tani sabanan ye. N'o ye kasɛti tani sabanan ye. Jendo. Kɔlɔn kɔnɔ kɔni. Naam. Je cherche la protection auprès de Dieu. N'amɔrɔ ye an bɛ ta k'a ɲini Alahu Ta'ala fɛ Ala min y'an da. Contre les embûches de celui qui dérobe l'homme. Ni ka bɔ sɛtana ka waasi maa min bɛ jɔ sama a dusukun na. Contre les envieux lorsqu'ils envient. Ala k'an kisi hasidi tɔɔrɔ ma tuma min na n'a y'a ka hasidi da kɛnɛ kan. Naam. Contre les féticheurs. Ala k'an kisi dɔmɔjugu tɔɔrɔ ma ani jinɛ kafiru. Après, on commence avec le nom de Dieu. N'amɔrɔ ye an y'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye se bɛɛ bi laban Ala min tɛgɛ kɔnɔ. Le clément qui manifeste sa clémence. Diɲɛ hinɛ lɔbɔlen tigi ani lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen masa. Le miséricordieux. Lahara nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnlen Ala don. Le Dieu unique, éternel et tout-puissant. Ala min ye kelen ye a bɛ to kelenya la wa fanga bɛɛ bi laban a tɛgɛ kɔnɔ. Sangare. Seydina Ali ka Ala ba kɔnɔ. Jendo. Naam. Ensuite, que la paix et le salut soient sur tous les prophètes et les messagers. N'amɔrɔ ye an bɛ sɔli kiraw bɛɛ lajɛlen kan ani nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen kan. De Mohammed jusqu'à Adam. K'a daminɛ an ka Muhamadu la sallallahu ta'ala wa sallam fo ka taa bila an fa Adama la an bɛ sɔli u kan. Wasali. Kira minnu b'o la nabi ɲuman minnu b'o la maa ɲuman minnu b'o la an bɛ sɔli u kan. Wasali. An bɛ sɔli Seydina Ali yɛrɛ kan. Wasali. Asad le galibi. Libele. An bɛ sɔli a dɛmɛbaa bɛɛ kan. Wasali. An bɛ sɔli a kanuɲɔgɔn bɛɛ kan. Wasali. An bɛ sɔli a balimasɛbɛ bɛɛ kan. Wasali. Seydina Ali. Wasali. O ko n'amɔrɔ ye sa silamɛw. Naam. Yani n ka baara daminɛ layidu dɔ bɛ n bolo n b'o d'i ma joona O ka kan. n bɛ tɛmɛ ni baara ye ne ye layidu di aw ma yan sɔrɔ Jendo. n ko ni Alahu Ta'ala ye waati wɛrɛ nɔgɔya n ma Naam. an ka segin ko 13nan kasɛti la Naam.
ngumbi faida do dima Tiens. faida min bi lakana Naam. kika demaya lakana Tiens. kika marabbe lakana Naam. kabo dabali juguni politiki kabo koroti kabo subaga kabo chanikala betoro ma dogole ni kene kanda be kabo fama jugu betoro ma Tiens. dalu jande ma sabaka juna O kaka. ledu kangele Tigata Allah. ni yo dafa mitu gani sidna ali Adi. Temanya mzee. awaraba ni bi da shufe Naam. moy vamde Global. ni bi da shufe kisigile to glaka Naam. iba fo bismillahir rahmanir rahim ni yo fo Naam. iba fo allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim Wa salim. ni yo fo iba fo bismillahir rahmanir rahim Naam. ni yo fo iba fo qul huwa allahu ahad Aywa. allahu samad ibijo Aywa. iba fo ala ne nyara ninga demaya ninga no ma bebla samadu kono Naam. kanda lam yalidi wala mi yuladi wala mi yakul lahu Naam. kufuwan ahad Sangare. no bana doro ikuloki o su bɛɛ kɔnɔ faama jugu dabali jugu kɔrɔti tigi sumaga fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye danni fɛn cɛjugu dɔ ye o tɛ se ka don du kɔnɔ fiyewu ka fɛn dɔ kɛ e ka mɔgɔw la o y'i ka du bilalen ye jɔlɔkɔ kɔnɔ o y'i ka du lakananen n'a ka di ye ni i b'a fɛ a b'i ka du lakana k'i sigi ɲɔ bɛɛ ka du lakana du 7 injini ni ɲuman ni kɛrɛfɛ la Du lakalama. ni dugu jɛra dun n'i wulila i bi aya in kalan bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim bismillahir rahmanir rahim qul huwa allahu ahad allahu samad ala ne karisa ye ni nga demaya bila samadu ko ka klike لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اموينا ني ترى دغلو دو نافركو جمانا تشيرا جمانا بيتشيرا يا بيتشي Samadu ema la mi ka ca dɛ o ye dɔ dilen ma mi dɔwɛrɛ di ma ni ko o ko gɛlɛyara k'a fɔ nin ye affaire dɔ y'a bolo wariko don walima musoko don walima fɛn dɔ don a bɛna se jigitigɛ yɔrɔ ma yan'a ka so ma dɛ e jigi yɛrɛ bɛ ka misɛnya kuma min na dɛ seliji ta dɛ yɔrɔ dɔ ɲini mɔgɔw t'i tɔɔrɔ yɔrɔ min na fiyewu n'i y'o sɔrɔ asaki furula ye 100 kɛ salatu 100 kɛ nin ye dɔwɛrɛ de ye kuwa n'o banna n'i sɔrɔla kira ka siɲɛ 100 i b'a fɔ bisimilahi rahmanir rahim kulu wallahu ahadu allahu samadu min b'i fɛ i b'o fɔ ala nin muso ko in ala nin denko in ala nin galanko in ala nin affaire ba in ala nin examen ko in ala nin baara ko in ala nin wari ko in n'i y'o fɔ a ye i bɛ tɛmɛ ne ye i b'a fɔ alahu samadu i b'o wuridi siɲɛ 1000 ani 11 Siyɛn 1011 n'o dafara 11 n'a sa n'i ko alahu samadu i bɛ surata dafa lamu yalidi wala min yuladi wala yakun lahu kufuwan ahad n'i y'o mun ɲɛna n'i bɔra fantan dɔ la nisɔndiya ni warimisɛn dɔ ye i b'a dɔn min bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ ka dun hali n'a kɛra 100 ye misali don mais jaw b'a to dili dɔ t'i kun hali ni 40 b'i kun o ka ɲi ni 1000 yɛrɛ b'i bolo fantan dɔ la nisɔndiya en tout cas i tɛ se k'o da la n'o kɛra affaire min ye n'i m'o ta maa si tɛ se k'a ta ni muso ko ɲɛnabɔlen sen ala k'a kɛ dɔgɔ kira wɛrɛ ma ka sallallahu alaihi wasallam Seydina Ali o bɛ nin cɛ y'a faamu Seydina Aliyu tuma min na n'a ni jire kanfiriw bɛ dugukolo fara 7 dugu ma jinɛw se banna o jigi tigɛra jinɛw ko Seydina Ali ma ko kɛlɛ jɔ muru jɔ
ayiwa Seydina Ali y'a jira u la murujɔ tɛ yen ko murujɔtɔw ni davenjɛ an ka taa de bɛ yen jinɛw ko lemaniya Seydina Ali ko lemaniya tɛ ani maa cɛ ani davenjɛ n'i m'a fɔ maa wɛrɛ tɛ yen ni Ala tɛ Muhamadu ye ciden ye Sangare o bɛɛ la Seydina Ali bɛ fali la jinɛ kafiru kasira ka maɲumankokan fɔ u dɛsɛlen ko Seydina Ali ma ko cɛw ko jinɛ ko mana kɛ cogo o cogo sa o k'an tɛ ɲɔgɔn lamɛn sa Sangare ɲɔgɔn lamɛn yɔrɔ la sa Seydina Ali ye muru jigin ayiwa murujigi min kɛra u ko Aliyu ma an jɛna n'i ka fɔlenw ye nka an bɛ fɛ ka i ɲininka ɲininkali dama dama ayiwa ɲininkali dama dama n'an y'olu ci ko n'o kɛra cogo min na an na tɛmɛ n'a ye ayiwa si tu parviens à les répondre a ko n'i sera k'olu jaabi sa on croira en Dieu wallahi an bɛ da i ka Ala ba la on croira au prophète an bɛ da Alakira Muhamadu la sallallahu ta'ala alayhi wa sallam naam et on pratiquera leur religion. wallahi an b'a ka diinɛ kɛ n'a tɔgɔ ye silamɛya diinɛ naam La première question est la suivante. an ka ɲininkali fɔlɔ-fɔlɔ sa Seydina Ali o filɛ kɔrɔ nin ye Nous sommes actuellement dans quelle partie de la terre? nin waati in na an bɛ dugukolo fan jumɛn kan an bɛ fɛ k'o dɔn naam L'imam Ali les a répondu. Seydina Ali ye jinɛ kafiri ninnu jaabi tata sara la sa Pousse s'arrête au mur. k'an bɛ digi da ye dɛnɛ an b'o yɔrɔ la sisan digi da dɛnɛ taa yɔrɔ foyi tɛ bilen an b'o niveau la ayiwa o kɔrɔ ye ko dugukolo Au-dessous du 7e couche de a ko an bɛ dugukolo fara 7nan dugu ma n'o ye tata sara dugumana an bɛ yen Sangare taa yɔrɔ wɛrɛ foyi tɛ nin kɔfɛ bilen Ils ont dit, o ko Seydina Ali ma c'est vrai, tu as parfaitement raison. wallahi tiɲɛ don i ye tiɲɛ fɔ La deuxième question est la suivante. an ka ɲininkali filanan filɛ i kɔrɔ Seydina Ali Ala ka jaabi nɔgɔya Imamu Ali ye Quelle est la position de la Kaaba par rapport au lieu où nous sommes? a ko alikaba b'a ni fa jumɛn cɛ sisan an bɛ fɛ k'a dɔn L'imam Ali les a répondu. Seydina Ali ye jinɛ kafiriw jaabi La Kaaba se trouve vers Yémen. a ko alikaba bɛ ani Yamani fa cɛ Le côté est de la Kaaba a ko alikaba kɔrɔyanfan bɛ seleke sa est en face de l'arche haute, au-dessus du 7e couche du ciel. a ko alikaba kɔrɔnfɛ seleke o ɲɛsin bɛ lawuro si ma kabakolo 7 sanfɛ u bɛ dugukolo de la nin cɛ En haut de Hadjibatu. n'o ye kabakolo 7 sanfɛla ye Hadjibatu jinɛw kɔni bɛ Yamani yɔrɔ dɔn nka lawurisi kɔni Seydina Ali ni Ala de b'o yɔrɔ dɔn tiɲɛ don naam Ils ont dit, jinɛw k'o yɔrɔ la Dieu est grand. Allahu akbar u ye takbiru fɔ naam Nous sommes d'accord à tous vos propos. wallahi an jɛna n'i ka fɔta bɛɛ ye ni sew bannen sa dɛ jinɛw ko an jɛna n'i ka fɔta bɛɛ ye naam Nous allons adhérer à la religion musulmane. wallahi an bɛ don silamɛya la sisan ayiwa naam Si tu es le fils du tonton de ce frère, ne kɔni kɛra kira binna kɛ den kɔni ye ne de kɛra kira binna kɛ den ye naam ce prophète même, o kira belebeleba yɛrɛ sa il n'y a rien après lui. foyi tɛ k'o sanfɛ bilen ne tɛ dɔwɛrɛ a binna kɛ den kɔ e kɔni min ye e kɔni ye fɔ anw nɔfɛ yan o kira yɛrɛ mɔgɔ kan ka t'o lajɛ o kira yɛrɛ dabaw kan ka kabako la o kira yɛrɛ dabaw kan ka tugu o kɔ o kira yɛrɛ dabɛn tɛ se ka bonya n'o bilen jinɛ wɛrɛ ko ten e tɛ dɔwɛrɛ la a binna kɛ den kɔ o tuma ni kɔni ye taabolo kɔni ye kotigi yɛrɛ mana ye a bɛ Ala minɛ Ala de b'o dɔn dɛ a fo ka taa lajɛ naam Si on lui demande, si on lui demande qui demande a ko si on lui demande ko n'u y'a ɲininka il nous dira des choses plus mystérieuses. wallahi ko n'u ye kiraw ɲininka k'o na fɛn fɔ Ala ka danni na fɛn min dafɛn tɛ fɛn min na fiyewu ni
ye ni ngale e fe ko sisa an yaro termino ka ba wala sa ba chama ambiya amma dele ka ni mandi yere ro fiu bo ne ta do wala kira bila ga de ko ngo o kira yere ko ni o ni ko la fa vi dani na min ti fiu Maintenant, une seule question. Comment témoigner la profession de la foi? Ni ala dania kuma photo ça. Tiendo. Ni yoro ina sana. L'imam Ali leur a dit. Si vous témoignez la shahada. Voilà la prononciation. Amba bi je ka fojo be ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah ago na jena nay niyai eba fogala non il n'y a point de divinité qu'Allah. Dans mawarate fio dalina ni awakilite non. Et que Mohamed est son messager sur terre. Oui, akuma korofoli. Mawarate ni alate. Muhammadu ya alaka kire. Ni kalmatu shahada. Khayra shirira. Ndaledu alala. Yo kuma. Sayyidina Ali ko ni voit ça. Namuru jodone ki kono. Sabe ni vole bi gere fedo la ni vole bi na ni fedo ni vole ba ira ko fedo bi la o ma to e famare nga ni vole ko ma ta bi murudo wala na dokara sabo l'imam Ali a rangé son épée wala be sen na li murudo furuko kono takbir Allah wala jabbar Allah wala kahar Allah wala samad Allah wahidullah Muhammad rasulullah Hile nana magari nana tashi nana wallahi islamiyya ka kiliya nana sa sabu ay islamu ka fefo kalmatu shahada wallahi morate fala muhammadu chide barne ni vidala ko morate fala muhammadu chide e bi ka buli so kafir e islamiyya ego morate fala muhammadu chide jennati dabla shoriti dabla mafati dabla javati dabla mugotuluti dabla kafir mu itaye ko ete sharia le sharia de niya fi dala aga sabati sukuna jola ka waliya tiendo sigata Allah beba wari soro wari anye beba do wari mi soro sisi jamana ka tiendo wari bi glede awo mais ni dara ko wari bi soro sisi ni matala je sharia munye dana munye mais dara la wari bi soro dana wari ni fana ko sharia de sigata Allah sigata na dara ala ka sharia ko ala kele mo wori chide ni ala ko mi ayuki tiendo o kaka mais ni ko sharia ra e ma java ni bigali dabla kire ci ku ngere mi e ma so stramne sharia ma fonyo zero sigata Allah Islamé Joseph manga fofro de ni ni do islamé arrêté les 5 piliers de l'islam, la croyance en un Dieu unique éternel tout puissant, Mohamed est son amour sur terre. Kashiri ko morate fola Mohamed chine islam ya kalpiye fofore a kalpiye a jola mo jola mo kalpiye sevlay ngirize ni ngomaze ni kilize boala sengeledo halibi mogodo ni ngomaze boala abike nabare ni halibi mogodo islam ya piye de kalmatu shahada ni ma fo kafiri ni ya fo igera islam ya rangi maka e profika wale no kibalo abranti angata kilenge Il est monté avec les djinns musulmans vers le prophète.
comme o don dɔ jinɛw jiginna Seydina Ali jiginna tiɲɛ don yɔrɔ dɔw la a ye Ala wele ka jigin n'a ye ka jigin ko gɛlɛyara a ye Ala wele bɔ a la mais Seydina Ali ni jinɛw bɔtɔ kɔlɔn kɔnɔ dugukolo fan 7 duguma jinɛw tun bɛ Seydina a ka taa jinɛ ba ye u tun bɛ Seydina Ali de kelen kɔ n'a sera dugukolo min yɔrɔ la a b'a fɔ dayɛlɛ da bɛ yɛlɛ a dugu jinɛw bɛ ka na filɛ ma dan foyi ye Seydina Ali la kabako don o ye sahadu 2 bɛ yen i y'o fɔ n bɛ sɔrɔ o la ok o tuma n'a nana se dugukolo 7 donna la a b'a fɔ dayɛlɛ o bɛ dayɛlɛ a bɛ bɔ n'o ye a bɛ se wɛrɛ da la da ka yɛlɛ da bɛ yɛlɛ a bɛ yɛlɛ n'o ye a bɛ na se c'est-à-dire fo ka na bɔ fɔ kɔlɔn ji kan o ye ji min bɛ yen pewu o ni lɔgɔtɔ ka jigin ka taa o nana tɛmɛ o ji kelen in fɛ o ni maaw kabako ebi a ma ban dɛ Seydina Ali bɔtɔ kɔlɔn kɔnɔ ani jinɛw Seydina Ali se da kɔlɔn tɔgɔli la ka bɔ ni jinɛw ye ayiwa a ye kabako kɛ a ye kabako de kɛ yɔrɔ la dɛ kɔlɔn tɔgɔli nɔngɔn ɲɛ 500 se da yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ nɔngɔn ɲɛ 500 joli nɔngɔn de adamaden belebele jamanya nɔngɔn olu ka mɔgɔ jamanya nɔngɔn bɛrɛ t'o diamètre 1 la bilahi tiɲɛ don siga t'a la siga t'a la o ɲɔgɔnna 500 mètre 250 ni kɔ Seydina Ali y'a sen da la Allahu akbar mais Seydina Ali yɛrɛ janya ye mètre joli ye de n'i y'o lajɛ i b'a dɔn ko Ala de ye kelen ye Mamadu ye ciden ye ni Ala jɔra min kan iza arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun ni Ala ko min ma ko kɛ o de bɛ kɛ o bɛ kɛ siga t'o la a ye fara hasiri la a ma ɲi Seydina Ali le cɛman kan siga t'o la À leur arrivée, a ko n selen kɔ kira belebeleba yɔrɔ la sa a y'a sɔrɔ kira ni sahaba cɛ ta jɔlen bɛ kɔnɔna la nin bɛɛ y'a sɔrɔ jinnɔgɔ bɛ silamɛw la kabako les djinns en réfèrent un témoignage. o yɔrɔ bɛɛ jinɛ kafiri ninnu jinɛ silamɛ ninnu nana segin silamɛya mankan n'o ye shahada ye u nana segin o de kan kira yɔrɔ la wasali o nana segin o de kan kira yɔrɔ la Dans la main du prophète. kira yɛrɛ bolo kɔnɔ sa u ye min fɔ Seydina Ali ye n'o ye shahada ye ni Ali ye kɛlɛ jɔ u nana segin o de shahada kelen kan kira ɲɛna En disant, u ko il n'y a point de divinité qu'Allah. a ko maa wɛrɛ tɛ yen ni Alahu Taala kelen tɛ Et que Mohammed est son envoyé sur terre. wallahi Muhamadu ye Ala ka kira ye nin dugukolo in kan L'imam à lui n'est pas une personne simple dans cette affaire. wallahi Seydina Ali tɛ maa gansan ye nin ko in na ashhadu anna Rasulullahi kɔni ye tiɲɛ ye nka Seydina Ali farala ka jinɛw fɛ bilahi u ma fara a ka kira kɔfɛ dɛ a ɲɛ ɲɛna ko wallahi maa wɛrɛ tɛ ni Ala tɛ e Muhamadu ye ciden ye Seydina Ali min ɲɛlen filɛ maa gansan tɛ siga t'o la o siga t'a la mais anw ka misiri selilawanɛ bosibatigi kɔlɔsibatigi ninnu jalamugubatigi ninnu arabukanba fɔla ninnu kuranɛ durusila ninnu olu jugu ma jugu foyi y'u yɛrɛ la ni Seydina Ali tɛ u mago sa Le prophète était très heureux. o yɔrɔ bɛɛ Muhamadu nisɔndiyara a fari fonina Mais les djinns étaient tous déformés. o y'a sɔrɔ jinɛw bɛɛ ɲɛda halakilen don e ye ko ye la yɛrɛ o kutufɛn la o ma an ka mɔgɔw ɲɛda halakiya tiɲɛ don kɛra nin waati y'a sɔrɔ ɲɛda bɛɛ tiɲɛnen don Leur visage n'était pas normal. wallahi u bɛɛ ɲɛda lafuli don k'u halaki Ils étaient choqués. a bɛɛ lajɛlen dusukun di kankamina a bɛɛ ja wulili nana habalaja wulili jatigɛli Directement, le prophète Mohammed a commencé à lire les versets coraniques. o yɔrɔ bɛɛ Muhamadu tora ka jinɛw minɛ o bɛ dugawu k'u la k'u kɛnɛya jinɛw ye an ka mɔgɔw bana fɔ kɛra ye dugawu k'u ɲɛda la k'u kɛnɛya tiɲɛ don Muhamadu de ye jinɛw minɛ sa kelen kelen a bɛ Ala wele ka kuranɛ hayaw kala jinɛw la Pour le rétablissement de leur visage. ko k'a ɲini Ala fɛ walasa Ala ka se ka jinɛ ninnu segin u cogo kɔrɔ la u ka segin u cogo kɔrɔ la o kɔrɔ ye min ye anw bɛ Seydina Ali ka ko gɛlɛyara u ma
kɛlɛ gɛlɛyara fo k'u ɲɛdaw bɛɛ halaki ka joli bila dɔw la ka dɔw bana mɛ o tuma olu minnu b'o lahalaw la kira y'a bolo daw la a bɛ kan ka dugawu kɛ walasa u ja ka sigi kunkolo kana cɛ i n'a fɔ ni denmisɛnnin bɔra sisan o ni mɔgɔ yɛrɛ bɔra sisan a ɲɛ dara fɛn dɔ kan kaba la k'a d'a ma fɛn min ye a ja siranna a serila ka bin a ye ji bɔ a kan an nana n'a ye so dɔnnibaga dɔ bɛ dugawu kaba la a taara ka bɔ ko kalama Seydina Ali i ye ko bɛ da min na u ka dugu jukɔrɔ o y'u habalajɛ wuli o tuma u nanen sa kira bɛ kan ka kalan ko la kelen kelen. Et immédiatement leur visage s'est retourné en forme initiale. O yɔrɔ bɛɛ u ɲɛda bɛɛ seginna a segicogo ɲuman na. A ye dugawu k'u bɛɛ la kelen kelen kunkolo la. A ye na a ye gɛrɛ. U b'a bolo da o kunkolo la fɔ ala ka jama rasulillah fɔ. Ka dugawu k'u bɛɛ kunkolo la jinɛ bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ ko ɲuman farikolo ɲuman la u lafiyalen o kunkolo kɔrɔtalen. O ɲɛna. Ils se sont très étonnés. Jinɛw kabakoyara. jinɛ bɛɛ kabakoyara wa cɛ taa min yɛrɛ bɛ yen aw kabakoyara. O bɛ kɛ. Les 10 hommes ont dit. cɛ taa ye mun san. Dieu est grand, Dieu est grand. Wallahi Allahu akbar Allahu akbar. O cɛ taa y'olu dɔn. Abdul Aziz fara minnu ɲɛna o don. O cɛ taa ye ni y'olu de bi. Allahu akbar. minnu na fɛnw ye Abdul Aziz fa ni y'olu di anw senkɔrɔ bi Allahu akbar ni ala tɛ o ye sigari kɛ dɛ Rabbi ala k'an jugu da an ma ala k'an jugu da ma an k'u mara an tɛgɛ kɔnɔ k'u filikisɛ ala de bɛ se o la ne ala tɛ foyi tɛ se siga t'o la Les 10 hommes étaient très contents et joyeux. a cɛ taa bɛɛ nisɔndiyara k'a bɛɛ fari foni o jago ye fɛn siga t'o la L'imam Ali a dit aux djinns musulmans. Seydina Ali ko jinɛ silamɛ ninnu ma sa kafiriya ko kuma banna yan Donnez-moi vos cordes et vos suspensoires. a y'a ka juru di yan a n'a ka juru file ayiwa a y'a ka jurukisɛ di yan a n'a ka juru file a ka jibɔla kɔrɔ in jibɔla dɛ a y'a di yan dɛ ayiwa Allahu akbar a y'a miiri jigin fɛn caman na tiɲɛ don ji bɛ min kan ji ko in yɛlɛra sa o kɛra don min Seydina Ali bɛ juru jigin n'u y'a tigɛ ka lajɛ ka ko bɛɛ da Seydina Ali kan o kɛra mais Seydina Ali ko bɛɛ a ye na ni juru ye jinɛ juru jinɛ juru kisɛ jinɛ juru file n'u na ji bɔ jinɛ kɔlɔn na an m'a min fɛn min y'a se Seydina Ali y'o dɔn ayi sabali Allahu akbar sabali tiɲɛ don sabali kɔrɔ tɛ ko i bɛ min na ko k'a dabila ayiwa an yɛrɛw bɛ nɛni k'an don nin na k'an dɔgɔya dɔw bɛ diɲɛ kuma si bɛɛ fɔ an ma k'an nɛni k'an dɔgɔya ka diɲɛ k'a bɛ d'an kan mɛ an t'u jaabi o an da ye dɔrɔn an ye min na k'o fɔ ka taa a bɛ fɔ o ma ɛsɔbiri mɛ ni ne ko m'a dɔn n'u ye ne fa nɛni ni ne ko n b'o dagan est-ce que ne y'a dɔn ni ne ko n bɛ lahara dɔn ko lahara bɛ yen a man ca bilen o ye ne dɔgɔya ne ko n b'o dɔgɔya est-ce que ne ye lahara dɔn bon dɔgɔyali kan ka kun ne de la siga t'a la siga t'o la mais n'o ma kun la o kɔrɔ ko cɛ tɛ wa Seydina Ali dɔgɔyara jinɛw fɛ k'a nɛni ko nkalon b'i da kɔnɔ a bɛ jaabi wa ayi a ye baara kɛ a ye baara bɛ kɛ n'o tɛ hali san dɔ la c'est-à-dire anw bɛ taa dugu dɔ la kuranɛkalan na i bɛ faamu dɛ n tulo b'a la ka taa dugu sarakabɔ la an ye taako fɔlɔfɔlɔ min kɛ an taara ne ni n ka yɛlɛmaw taara ɲɔgɔn fɛ u ko a ma ko karamɔgɔ Ali ne ko naamu ko karamɔgɔ saba de bi yan e ye sabanan ye an bɛ wajuli kɛ su in na sini ye dugu kuranɛkalan ye ne sɛriw bɛ kɛnɛ kan yan tiɲɛ don siga t'a la u bɛ yan n ko baasi tɛ ko an mɔgɔ saba k'an bɛ su tila k'an bɛ wajuli kɛ ni dugu jɛra kalan bɛ yen karamɔgɔ fila in yɛlɛla tapi kan wajuli tapi kan o mɔgɔ fila ye wajuli kɛ fo 0 heure miniti 15 a kɛra n sigilen bɛ kɛnɛ kan yen walayi u da ma maga a la fiyewu ko sabanan bɛ karamɔgɔ la ayi o ma kɛ koyi siga t'a ne la ma kuma cɛ ye wajuli kɛ ka na bɔ ala ta la pewu
kana ne sigilen neni Tindo. benyana Wallahi. kan nogoya benyana ni mo ngofo Ayi, imakuma koyi. Imakuma. ni mo fofo Ayi. zuwari kezi sele a sɔrɔla k'a fɔ ko karamɔgɔ dɔ bi yan ko an bɛna kuma dɔ fɔ ko ka dɔ fɔ ne ko n ko ne tɛ fɛn fɔ bi dugumɔgɔw ko n k'a fɔ n ko ayi n'a ko n k'a fɔ a y'a ɲɛ ko an tɛ wuli fiyewu fo n ka ala ta fɔ Tindo. O kɛra tɛmɛ ɲɛmisɛn o kɛra koyi. u ko n k'a fɔ a wajuli kasɛti la ne de y'a fɔ n ko dugu in ye baara min daminɛ baaraba dɔ mɛ n ko karamɔgɔw b'a baara tiɲɛ u bolo u ka hasidiya an tɛ ɲɛ o mɛn ni juguya ni janfa bi Wallahi. I y'a fɔ koyi. O kɛra. ne y'a fɔ kɛnɛ kan O kɛra o kɛra. Sɔn bɛ yen. dugu jɛlen karamɔgɔ si ma se ka gɛrɛ kuranɛ dalen la ne tɛ Ayo, siga t'o la o kɛra. u siranna kuranɛ ɲɛ Wallahi. parce que min fɔra anw kun t'a dɔn ko nin bɛ taa mɛ nin donna k'i sabali k'i sigi an y'a dɔgɔya fɔ an b'a taamasiyɛn yira O kɛra. n sigilen ka nɔgɔya i b'a dɔn o kan bɛ ne ma bɛɛ b'o dɔn Tindo. Siga t'a la. nka ma kuma Ayi, i ma kuma koyi. a da tɛ fo k'a fɔ ko ka mobili jɛmani bila la misiri da la ko tɛ silamɛ A da y'o ye. o kafiri ko kafiri ye silamɛ ne nana o de la ko ayi a lajɛ o dugu la mobilitigi kun de ye Ayi. sotarama de kun bɛ yen Wallahi. mɛ ko ka mobili jɛmani bila la misiri da la ko tɛ silamɛ ko kafiri ko ka jamana tɛ silamɛ ko kafiri bon nin bɛɛ bɛ la fo c'est-à-dire u ye nɔgɔya ka se o kɔrɔ deni mɛ ma kuma Wallahi, i sabali la. mɛ ne ye nin kɛ mɛ dugu jɛra u ye ne bonya fa bɛɛ O kɛra. o kɛra min kɛ an na ne so ne ye layidu min ɲini dugu fɛ Naam. n ko an nana a ka dugu kɔrɔnɛkala bila kɔrɔnɛkala dama na an ka to ka o tɛ dama ye mɛ kuma n'a tɛmɛsira don an ka to ka na wajuli kɛ walasa mɔgɔw hakili ka jigin ala la mɔgɔw ka ala dɔn ne tɛ kɔrɔnɛjigi tɛ fɛn ye a ye n'an bɛ ala dɔn dɛ u ye layidu ta k'u b'a kɛ n k'u ka dugu denmisɛnw ma o tuma kɔfɛ a ye se n ka so an ka sigi an ka kuma walima a ye invité kɛnɛ dɔ k'an ka kuma a ka dugu bɛ taa ɲɛfɛ cogo di yɔrɔ ni kuma da ye sa Wallahi. A tɛ tɛmɛ nin kan. an bɔlen yen karamɔgɔ ninnu ye san kelen kɛ ni kuranɛ cɛ baara t'u bolo ne bɛ fa cogo di baara foyi tɛ yen ka ɲi si ko nin karamɔgɔ kɛ nin bɛ fa cogo di ka bɔ an sen kɔrɔ walasa n'an bɛ taa an ka taa bonya ni karama na mɔgɔw ka nafolo d'an ma mɔgɔw ka d'an na an bɛ ka min fɔ mɔgɔw ka se ka sɔn o ma. Subhanallah. Bon o dɛsɛra fali la min kɛ u sɔrɔla ka na tɔnsigi kɛ sisan ko tuma ko minnu bɛ taa n'olu ye nin dugutaga in na ko ne bɛ taa k'u tɛ taa. ko fɔ ne ka bɔ a la sabu ko laadaminɛ ne tun tɛ yen bon ne nana don a la ko fɔ ne ka bɔ a la. Subhanallah. bon min dara ni ne ye o siranna dugu komi dugu ko de don mankan kana wuli ale fana ko bon baasi tɛ n y'a ka kuma mɛn u taara a kɔrɔlɛjigi kɛ ne ma taa ne ma bɔ a kalama fiyewu karamɔgɔw bɛ wajuli la mɔgɔw bɛ miliyɔn ta ka taa so bilahi bɛɛ ko ni ale ma na an ti aw lamɛn bilahi karamɔgɔw b'u bolo mɛ karamɔgɔ ko gɛlɛya b'u la f'u y'a yira an pisibe an t'a fɛ kabako mais olu ko ala ne ko ala mɔgɔw bɛ se ka baw la wa mais u bɛ ka min fɔ ani ala ka jaabi balo cogo ɲini ani ala ta fɔ kelen don wa kelenw tɛ siga t'o la a ye sabali dɛ ayiwa sen deli ka sabali de filɛ ka nin di sisan n'u ko i tɛ silamɛw to yen n'u ko i ye silamɛw to yen n'u ko i ye waliyu to yen n'u ko i y'a ye n'i ta ye ala mɔgɔ t'u la siga t'o la o tuma olu ka tanu bɛ mun ye o ka tanu bɛ mun cɛ n balimakɛ kana mɔgɔ ɲɛda filɛ ayiwa mɔgɔ dɔn Je vais puiser de l'eau. a ko jinɛw ma a ye na ni jinɛ juru ni jinɛ juru filɛ n bɛna ji bɔ kɔlɔn la. Ils l'ont donné. o yɔrɔ bɛɛ u nana n'a ye. ayiwa o kibaru ayiwa jinɛw nana n'o juru ye cogo min na e b'o cogo dɔn wa. ayi olu c'est-à-dire jinɛ ni adamaden tɛ kelen ye. siga t'o la dacogo kelen t'an ye. jinɛw ko de ko juru na o yɔrɔ bɛɛ juru nana. n ko jinɛ juru don. o don kabako ni e ye numéro dɔ don i ka téléphone na sa k'a digi dɔ ta tɛ sɔnni a kun wa. awɔ a bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan. ayi o kɛra cogo di. o ye mɔgɔw ka dɔnni ye. tiɲɛ don jinɛw ka dɔnni ko jinɛ juru na o yɔrɔ bɛɛ juru ni juru fiye bɛɛ ka yɔrɔ bɛɛ. o ye juru di Imam Ali ma. belebele naam. Et l'imam Aliou a puisé de l'eau. o tuma o na jigi sa.
سيدنا علي جيبو كروكنا أي بالفواتير سيدنا علي كان القرآن دلا أيا كان على على دلا وجي ممي على بيمي كيا بيمي سابو بومي ولا جريت مرافع نعم Parmi les 10 personnes, نعم d'autres sont allés appeler les autres disciples. comme kiran sahaba kuna yɔrɔ dɔ la yan ko bɔnɛ u ye Seydina Ali ni cɛ ta bila ka na ko gɛlɛyalen kira nan'u lajɛ mɔgɔ tɔw kun fara an bɛ yɔrɔ min na kɛnɛba min ka ye cɛ ta in na dɔw wulila ka kɛ ciden ye ka taa mɔgɔ tɔw wele ka na Les autres Ansar. n'o ye Ansaro ye Ansaro jamakulu min bɛ yen ka t'olu wele Ansaro kɔni Les Muhajirin. Ali Muhajirin non Et les 22 chevaliers avec Koutuba. non ani Koutuba ka sutigi ma mugan fila o kɔrɔ ye Ansaro ni Muhajirin ani maa mugan ni saba wɛrɛ ko fara o kan cɛ tan ye mɔgɔ dɔw ci ko ka taa k'olu ka na Les envoyés parmi les 10 personnes sont arrivés avec l'air heureux. a ko cɛ tan ye cɛ minnu ci ka taa mɔgɔ ninnu wele ka na u sera mɔgɔ ninnu yɔrɔ la u nisɔndiyalen u fari muɲamuɲalenw kan u y'u bɔli kɛnɛ kan Ils sautaient et riaient. u b'u pan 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 u bɛ yɛlɛ kulomutɛli ci wa kɛlen bɛ danwo ye ta dɛ u pan Tous les compagnons étaient heureux. kalanden bɛɛ ani sahaba bɛɛ nisɔndiyara o yɔrɔ bɛɛ Les compagnons ont demandé aux envoyés parmi les 10 personnes. a ko sahabaw bɛɛ lajɛlen y'u ɲɛsin ciden ninnu ma ka ɲininkali ko ɲininkali dɔ b'u fɛ sisan yani kuma ka kɛ fɔlɔ ayiwa i bɛ ɲininkali dɔ wa naam Est-ce que l'imam Ali est-il vivant? a ko yala Seydina Ali balolen don wa ko yala Imamu Aliyu balolen don wa n bɛ fɛ k'o dɔn sahaba bɛɛ ko ten Seydina Ali ni aw bɔra yan yala a balolen bɛ a ni la wa silamɛya hasidiya t'a la sa ayiwa t'a la koyi mais an si tɛ si fɛ awuzu bila sirajo i se bɔ se ka bolo i ni mun ye tasuma ka wuli ka so la k'a bɛɛ jeni k'a ban o ye ne kɔnɔ tɛ e ni ne kɛmɛ k'an sen kɛ ka ɲɔgɔn sen furuki misiri donna la o siri bɛ mun ɲɛ san misiri ye gardien ka na juguminɛw kɔlɔsi ani danbe ladiriya tiɲɛ don siga t'a la Est-ce que l'imam Ali a parlé? yala Seydina Ali jiginnen n'a ye kulokanɲɛ min kelen kɛ n'a ma kuma bilen o a kuma n'o kɔfɛ de wa ayiwa olu bɛ min kalama olu tɛ page la o siga t'a la olu tɛ ko kalama tun ne don ko bɛ niveau min na o t'o dɔn bilen siga t'o la ko yala Seydina Ali ye kulokan min kɛ n'a mankan dara yala a kumana bilen wa ayiwa Directement, les envoyés parmi les 10 personnes ont dit o yɔrɔ bɛɛ cɛ tan ye maa minnu ji olu ko louange à Dieu, tanu bɛ Alahu Taala ye le Seigneur de l'univers. danfɛnw laban don i tɛ don la ayiwa n'i ye muru mankan mɛn ko alhamdulilayi gɛrɛ in na o yɔrɔ bɛɛ cɛ tan ka ciden ko alhamdulilayi bɛɛ ko ten tanu bɛ Ala ye danfɛnw laban don Tout le problème est résolu. a y'a ko bɛɛ banna pewu a bɛɛ banna pewu sinzeri ko tɛ dɛ ko in yɛrɛ de bɛɛ banna gɛlɛya foyi t'a la bilen Pas de grandes choses à dire. kuma caman bɛ na bilen wa Allons-y ensemble. an ka si ka taa ɲɛfɛ sisan n yɛrɛ welela k'anw kana wele sisan an kana taa ayiwa fo bɛ pan wa ni ko jara o y'a jalen koyi ne k'i pan aridulizatiri ala mi tɛrɛ kan dugukolo tamasiyɛn ma tɛrɛ kan k'i pan n'u kɔnɔ tɛ pan ye mɔgɔ bɛ se ka pan ye wa mais o y'u pan bi Ils sont venus auprès du prophète Mohammed et des nouveaux croyants diables. ko y'u ɲɛsin alakira ni jinɛ silamɛ ninnu ma n'o ye silamɛ kura ninnu ye
Lui-même a eu à faire sortir l'eau du puits. Oro be Sayyidina Ali jibo koloko. Bele timura afara jibora. Tout le monde s'est précipité en disant qu'il veut boire. Bele de le président de Okubu fera Jimmy. Jimmy obi yo mo fa. Tiendo, awula kwe. Ni sahaba mi dejitu. Delimbo. Allahu akbar. Dejit soro do da kono fiyo. Jim lo ko fe. Allahu akbar. Naam. Les grands savants ont dit. Doni ba ko la ni mo chetu ko. Lolu kat moy. Naam. Avant que le prophète et ses disciples ne boivent de l'eau, ils ont pensé à Abdul Aziz. La dernière personne tuée. Meleko ya ni blari jana na munge. Ala jene meleke minu mi ji servi. Naam. O yorobe olu nana ni ji kwa kimi. Allahu akbar. Naam. Abdul Aziz a pensé aussi aux prophètes et aux disciples. Hamina ko foi may Abdul Aziz la jana na yoro inai. Ko ne gbora ya ka Muhammadu ni Sayyidina Ali ni sahaba to jimlo kola. Allahu akbar. Donc l'islam est une religion d'amour réciproque. Allahu akbar. Sabu jine ko ni ko manga. Sigatola. Ala ka be sababu. Ni ala ye wato re jirana. Ni ala sona anya bla ma tay. Jima mi folo de. Ji ko ni mbora. Yani ji ko ni ngammi ko meri jiran nuna. Ji abina miwa tna miwa. O ti do bide. Peut-être na nyo zora shiaware. Inshallah abode do. Ala ka me sababu. Ala ka sababu. Kan jenya. Ala ka la araja. Ne buja kama. Sayyidina Ali rakama. Bijay Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Salim. Ini beraji. Apa?